Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayo bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM donkibaru kɛnɛ kanana bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la amena kuma sego ani dɔnko ɲɔgɔnkunbɛnba min bolo dalen do Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ hukumu kɔnɔna na min ye balo kɔni dira jagokɛlaba dɔ kɔni fɛ waasa bienali ale bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogoya min na an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen tile 16 wulikajɔ min kɛra an ka jamana kɔnɔ waasa ka se ka musow ani bogotigininw ka hakɛw tanga o baarakuncɛ baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na gawokaw olu kɔni ye laseli kɔni kɛ ni k'a jira k'a fɔ baara belebelebaw kɛra an na o walawala bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnafoni sumaba jɔ aw ye a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kanana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de mankana. Tibarikala a y'aw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kanana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na segu ani dɔnko o ɲɔgɔnkunbɛn belebeleba min bonya tara k'a di Tɔnbukutukaw ma o hukumu kɔnɔna na min ye wulikajɔw o b'a la ka kɛ Tɔnbukutu fan bɛɛ lajɛlen fɛ waasa ni tulonkɛ in a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ tarata tɛmɛnen min ye jagobatigi dɔ ale kɔni ye balo tɔni 20 bɔɲɔgɔnko ɲɔ ni malo ka taa se sefa wari miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko mɔ ko o doni ni k'a di Tɔnbukutu ale gouverneur ma jagokɛlaba in o de ye société Sala Mahamudu Ture ye fɛn min ye a y'a kɛ k'a da fasoden ɲumanya kan waasa Tɔnbukutu ale bɛ se ka nin ɲɔgɔnkunbɛn belebeleba in min bɛ jamana a fan bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan sego ani dɔnko ale hukumu kɔnɔna na waasa Tɔnbukutu ta in a bɛ se labɛn ka ɲɛ cogoya min na bakun kan tɛ ni ale kɔni ye Tɔnbukutu ale gouverneur ye a ye foli ani waliɲuman dɔ kɔni ta ka ɲɛsin dɛmɛ dibagaw mɔ ni ka u fo u ka wulikajɔw la waasa Tɔnbukutu ale ka tulonkɛba min bolo dalen do n'an ko a ma ko bienali a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da ye tile 16 wulikajɔ min nun donna an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka musow ani bogotigininw ka olu kɔni ka hakɛw di u mɔ a baarakuncɛ baaraw o kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna na o kɛlen kɔfɛ min ye baara minnu kɛra tile 16 kɔnɔna na olu kɔni fɛsɛfɛsɛli baaraw kɔni daminɛna an bɛ taa gawokaw fɛ yen nɔ min ye madame Mɛyiga Tata Ibrahim Ture ni ale ye gawo ale soba min ɲɛsin bɛ muso den ani denbaya tangali kɔni mɔ o ma ɲɛma ye a kɔni a ye walawalalu kɛ ni k'a jira k'a fɔ ɲinɛnta in ko a kɛra taare ye bari sabu sinsin kɛra minnu kɔni kana na ko a nɔw b'a la k'a ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na. An bɛ taa kunnafoni kunkuruw la an b'o daminɛ korokaw fɛ yen koro min ni ale kɔni ye maa minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na u kun kalifa an fɛ yan nɔ ni ale kɔni ye o faaba ye fɛn min ye hukumu kɔnɔna na tile 16 wulikajɔ min nun donna an ka jamana kɔnɔna na ACR n'a dɛmɛbaa jɛkulu olu kɔni u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka kɛnɛ belebelebaw kɔni sigi ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la waasa ka se ka u la faamuya gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu min ni o kɔni bɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw k'a da u ka lahalaw kan o bɛ se k'a dabila cogoya min na min ye déplacéw ni o kɔni maa minnu nana u kun kalifa u n'u jatigiw kɛnɛ sigira k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen de ma maa 1000 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni sen donna nin kɛnɛ belebeleba in na min ye musow cɛw sifinakaw ko nin bɛɛ de ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka u la faamuya k'u kala bɔlɔlɔ ale bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye cogoya min na ni ka se ka gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu min bɛ kɛ o ka k'a ɲɛsin musolakaw ani bogotigininw mɔ o bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye ACR a ka nin wulikajɔ belebeleba in a kun de ye an ka jamana ale bɛ se ka yiriwa siraw ta cogoya min na ka se ka fɛn min ye gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu minnu ni o bɛ kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ ka se ka olu kɛlɛ ka ban an ka jamana kɔnɔ. Halisa an bɛ to o babu sen kelen kɔnɔ an bɛ taa kitakaw fɛ yen nɔ waasa ka se ka gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu ka o kɔni kɛlɛ ka bɔ kita ale kɔni musolakaw ka min ye desanburu kalo tile 9 san 2025 plan international Mali maaw u n'u dɛmɛbaa jɛkulu kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ani den ka taa se denbaya ma
olu tangalen ɲɛmayaso min kɔni bɛ kitakaw fɛ yen nɔ fɛn min ye ka taa se jamana ale marabaa minnu bɛ kita ani min ye sigida maa ɲɛmaw nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ani kalanso maa ɲɛmaw ani jamanadenw ka lafasa jakulu ani baɲumankɛw nin bɛɛ de ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka fara yɔrɔ kelen ni ka se ka damakasiw ani lafaamuyali kɔni kɛ ka ɲɛsin min ye kita ale bɛ se ka bɔ gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu min ni o bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ o ka se ka dabila kita kɔnɔna na cogoya min na fɛn min ye babuse min taara ɲinanta in ale hukumu kɔnɔna na ni o ye ka bɔlɔlɔsira k'o labara ni ka musow ani bogotigininw ka u tanga gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu mɔ o y'u sɔnni sigi o babuse kan ni ka jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ fɛn min ye musow ani bogotigininw u ka hakɛ a kan ka tanga jamana kɔni kɔnɔna na kɛnɛ in ka u ye ɲɔgɔlɔn kɔni bɔ ɲɔgɔlɔn minnu ni o kɔni bɛ kibaruyaw lase jamanadenw kɔni ma ni k'u la faamuya min ye a kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ kita ale kɔni prefe bolo min kɔni kɔnɔna na maa caman nana ni ka musow ani bogotigininw ka se ka u kɔkɔrɔma don gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔjugu min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ o bɛ se ka dabila cogoya min na ONIFAM Mali ani fɛn min ye an ka jamana minisiriso min bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya mɔ u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka jɛ ka don fila k'o kɔni ɲɛnamaya donba fila min ni o kɔni sigira diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔna na ka se ka musolakaw ka se ka olu kɔni ka hakɛw lafasa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sini jamana na yɔrɔ min kɔni bɛ n'an ko a ma ko Beijing min ye sariyaba minnu kɔni taara ka se ka musolakaw kɔni ka hakɛ tanga o kɔni sayɛlɛma ɲɛnajɛ sigiko 30 o hukumu kɔnɔna na ka taa se min ye sarase min kɔni taara an balakaw ye n'an ko ma ko 1325 ni o kɔni ye 13 ni 25 na kɔni ye waasa ka se ka musolakaw ka u tanga ni k'u lakana diɲɛ kɔnɔna na o de la min ye ni cakɛdaba fila farala ɲɔgɔn kan ni ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka hakililajigiw kɔni kɛ wulikajɔ minnu kɛra an ka jamana kalankow ka taa se musolakaw bɛ se ka u yɛrɛ ta cogoya min na ani sifinakaw ka se ka olu kɔni sen don kɛlɛbanw kɔni na fɛn min ye u ye hakilinajigin kɔni kɛ o la waasa an ka se ka min ye an ka jamana kɔni jɔ maa si kana tɔɲɔ a kɔni kɔnɔna na fɛn min ni kɛnɛ belebeleba in kan ONIFAM Mali olu kɔni ka lasigiden ale kɔni ye kuma ta ni k'a jira k'a fɔ k'u kɛn bɛ ka cɛsiri ani wulikajɔ kɔni boloda ka se ka min ye faso Maliba ka an dɛmɛ wulikajɔ minnu bɛ kɛ waasa ka se ka musow olu kɔni ka hakɛw kɔni lafasa jamana in kɔnɔ k'u na a bɛɛ lajɛlen kɔni kɔkɔrɔma don waasa bɛn ani keleya ni kotoɲanta la o ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ. An bɛ taa jamana kɔkan kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudan du Sud la min ye États-Unis jamana ni o ye l'Amérique jamana ye o kɔni b'a la ka babali ta ka Sudan du Sud maaw kɔni sɛgɛrɛ k'u bɛna dɔ bɔ u ka bunadamadenya dɛmɛ la ka ɲɛsin u mɔ ka da mun kan kɔfɛ min ye dɛmɛ ninnu selen u ka jamana kɔni kɔnɔna na musaka min bɛ don a la ka se ka dɛmɛ ta ka se a seyɔrɔ la k'u b'a la ka dɔ fara o sɔngɔ kɔni kan o la sa l'Amérique jamana ko olu kɔni bɛna dɔ bɔ u ka dɛmɛ la ka ɲɛsin Sudan du Sud ma Sudan du Sud min ni a sɛgɛnnen don kɛlɛ ani basigibaliya min kɔni kɛlen don ka tɔɔrɔ ni gɛrɛntɛ da jamanadenw kan. An bɛ taa Kongo jamana na furakɛli fu min kun b'a la ka ta ka musolakaw sɛgɛrɛ ko a furakɛli fu a jɔra o kɛra sababuya ye ni ka gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu ta ka musow caman kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu ni olu lajɔlen don u t'a la ka furakɛli sɔrɔ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na o kɛra ni ka Kongo ale kɔni ka furakɛli siraw ka a jolo kari. Rohingya réfugiés minnu bɛ Bangladesh kan kɔni kɔnɔna na ka taa se kɛlɛ bɛ Myanmar ale fan minnu kɔni na u caman b'a la k'u kɔ disi kɔni da baji la waasa ka se ka u yɛrɛ ɲini o kɔni senfɛ min b'a la bingani wale caman b'a la ka u sɔrɔ o sira kɔni fɛ maa minnu bɛ maanifin jaso ni k'a kɛ jagofɛnw ye olu b'a la ka dankari u la maa ba caman de bɛ yen minnu kɔni fatura walima ka u ɲɛmatunu ka sababuya kɛ maa ninnu olu ka dankari wale san 2025 kɔnɔna na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salumu Jwara ye a k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni wɛrɛ ale kɛnɛ kan na.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.